foni hasiri foro nyene kakafara sana komika ni ko kuni duni ge na wallahi nyin galwon tike toro mine kan duyi woni ala ngikira de bado men duyi sigita an ba bonne ko nyana na lakaje ni adatu tunina adatu danga dini la kama wasigita na la sonama adatu musumno teni tanti an ala fo kala barigada nga ta exterior la ni diplôme baro soro nga ta exterior la o mu be sinema ika bara sura mu ne be sinema ha e bi ni ka bara ko fone e ka bara ko nafa jumene bi ka ne re woluwa te me ka bonye ko te feki nye ko re bongoro yani nga wuli bonye koro mo toro la ni ko eli bani ge bi na bi sinema ala clear kamna go baraji e farfa wali mbila foi mama yo sege tuji miti ketu ko ne be don kuju mbila mama nga patron na kana nyendi au mabi ne tara ko to yira tanti la ko diplôme soro ko kan ta exterior la kataga bara la ino tanti ene kumene jesu munye bi ayene digila tege doni ube kudo be eni tanti che konete o kala mare ndi kana nu jate nite fueli kage kum fui mage yame itanti rido ibale tugumna ibale funa itinto nebe fe igamne kumi enere mine tugumna kana ya foko abi kumen kumwe kiba mine uluma ndi ni sira kanga kumala mega tuntalo be chanyere nti asite iti shite gani gira na ha boru ge don ala la fiaji dabo tan ne bina taga ika duwa ukeni ni tarala ki sigi ay be kam ko na play e ma fa do wuria wuli ka buyi mama ne bina taga duwa ukeni ndi me do okiye yara galani kira ki matra ki mwasi ala gi ni sira mo be funa sorola ne juga yake walduna no sinjere no brojere ne de kata inyuma ngata ki nyuma sigi ala kana bash fo ki bodo ki an kira kata na sigi na mama nimne do megle ki mindo aflene ibe to kata ibe nyana fin ko nai la ya kenene nyuma masigi so anine era masigi mama ika gliri ni dindo kono mo gado ika to ka menya na fin bola ni ayi mama ran kira ki matra ki way nale sale be dali be bandono suguri duwa ila tiri du albani ne sidi majugumate ala kana ka juguma amina ina kunya fa ne dine tara kofe tungala me fe iga la jena so la ni di na be segina te sig sino ne kamana ganin dure o kala te kamana ga kobo ide nga sira jelenu nga chembe mana foli kama nga kumi ikamana guanto de siranema me do jigi koro ide abita abike fen wa ani feme segi
mɛ i den mina don min na kungo b'o don na dɛ. A bɛna don min na ni den ma sa i yɛrɛ bɛ sa o don. Nka fɛn foyi tɛ yen fura tɛ min na. Ni den nana kana sɔn cogo si la a bolo ka di a tanti ma n'o ye dɔgɔmuso ye. Ni kala ni den ta ye. Ni den nana n'i ye ni kala kari i den bɛ sa. Ni kala kelen dɔ n'i yɛrɛ ni kari i yɛrɛ bɛ sa i den bɛ kisi. Nin dɔrɔn de y'a saraka ye. Ne ye min i den ka ko la o y'o ye. Mama! Mene ala ka ko fɛn bɛɛ ala ka latigɛ de i y'a mɛn ani tani ɲumaniya ne taara ka n denkɛ kelen mun to n kɔ i k'i hakili to den na i ka den don i sogo ni golo cɛ ala kama i bɛ taa so kɔnɔ den ka fini dɔ bɛ n bolo i bɛ fini in ta i b'a d'a ma n'i sera ka ne den don i sogo ni golo cɛ a bɛ diya ne ye dɛ n'o kɛra ne bɛ yɔrɔ min na bi ne bɛ lafiya yɛrɛ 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 n kɔrɔ n y'i ka kuma mɛn baasi foyi t'a la n'ala sɔnna a ma i tɛna jigina foyi sɔrɔ ne la den ka yɔrɔ fan fɛ n'i y'o kɛ o bɛ diya n ye n'ala sɔnna o bɛ diya n ye yɛrɛ yɛrɛ de ne taara Tani, mun kɛra? I sigi. Ko mun kɛra? n den i sigi kuma dɔ bɛ n bolo Tani, mun kɛra? kuma dɔ bɛ ne bolo k'a fɔ i k'a kɛ ala ni kira i k'a ta n'a tile i ka yafa ne ma den ni masaya don dɔ kɛra ne n'i ba sera ɲɔgɔn ma i fa ye ne minɛ ka di i ba ma a don tɔgɔda la a ma bɛn ne ma ne ma se n dusu la a ma dɛn o ma i ko k'i bɛ taa jamana kɔnɔ a ma diya ne paseke ne ma den sɔrɔ du kɔnɔ ne wulila ka se o somakɛ kelen ma ko n bɛ baara kɛ pour que i kana se ka segin mɛ ala nana kɛ i ba de donna i ma Tani, ala kama kana kasi. Ala kama kana kasi. Ne yafara ne fa ma, ne yafara ne ba ma, ne yafara e yɛrɛ ma, wa ala ka yafa n bɛɛ lajɛlen ma. Minnu kɛra olu tɛmɛna ka ban. Mɛ ne bɛ min ɲini fɛ, an ka ɲinɛ tɛmɛlen kɔ, nka i ka ne kɛ i n'a fɔ i yɛrɛ woloden, i ka ne don i sogo ni golo cɛ. Mɛ min ɲini fɛ o y'o ye. Sinon ne yafara i ma. ne yafara i ma. I ni ce ni bɛɛ lajɛlen k'i sara. Fɛn dɔ bɛ n bolo n bɛna d'i ma. I ka fini i b'a di a ɲɛfɔ n ye sogo kɔnɔ ko n k'a di i ka fini filɛ
han e mo miri la bilen a fo nyina num be ko sa num e temele onde ye voilà yoro ko mi ani iji to manjamble nye biye tege ye e be taga nyina ne la so nde emna ne blaga ta ijila olu te fosi ye mama a barika alay ka fanem na ta nyeda ni fem barika ma bayinka ni ala sona awde barika de ato ne kera ne bi banale de plus aussi quand on est venu na nye war blaga na u be ka villa do joga dia ne ala sona ma u te ka to manjamble villa ame yele ma ko na tem barika alay ki de malisa ni na arabe antes nga bulanga ta atola je awo janga iben mi sada jibi mo je na fulo bi sanunya de